ni machine nana n bɛ kuma fɛ mais n tun ye min fɔ a ɲɛna o ni e ta nin tɛ kelen ye donc n'a y'an fanga fara ɲɔgɔn kan a b'a ta ka i ka côté fɛ an fana b'an ta ka ka côté fɛ donc o ye bakari tolen de y'a dɔn o la bamananw b'a fɔ o de ma ko wara tolen sɛ kungo la n y'a faamu n y'a faamu voilà sisan i bɛ sira diyan n yɛrɛ bɛ taa kosɛbɛ kana ɲinɛ dɛ non ni machine nana i bɛ n ka absence fɔ a ye ni ala sɔnna ko S fɔra a kɔ yan ni ala sɔnna a b'i ka foli sɔrɔ balamuso ça va songo oui ça va i yɛrɛ dun non basi foyi tɛ n na i bɛ jɔn kɔ ne bɛ masi de kɔ a bɛ yen masi bɔra mais ne ma sɔrɔ k'e dɔn dɛ e jɔn e luga e filila ne ma e tun to ka masi ta moto la kuma bɛ ka yala f'e bɛ to ka fɔ masi ka chauffeur kɛ hakili b'i la sisan mais e ma dɔn ne fana famana k'i minɛ k'i bonya tan i ma i jɛra e famana ne ma ou bien o dabɔra jɔn de la e waati tɛmɛ ne yɛrɛ ma fama masi ma o de waati i famana ne yɛrɛ fɛnɛ ma bari ni terimuso yɛrɛ tɛ yen kana b'a cɛla wali kana b'a kanbere la o fasuguya ninnu man di ne bari mɔgɔw t'a faamu ok o tiɲɛ i tɛ sigi an k'an fila fɔ a to ne ka taa fɔlɔ i nana i terimuso fɛ yen n'i nana fɔ i terimuso kɔ a to n ka sisi ta an k'an fila fɔ muso sisi t'a ma an t'an sigi yan kɔrɔ ok problème t'a la a fɔ n ye janni ka ɲinɛ aja de tɛ yan awɔ aja de don aja n b'a dɔn sisan ma sɔrɔ kuma furu ninnu kɛra sa luga furu ma kɛ fɔlɔ ne ma cɛ sɔrɔ yɛrɛ n bɛ cɛ ɲini na halisa o tɛ baasi ye an bɛ dugawu kɛ ala k'i bɛɛ cɛ ɲumanba ma barisa i yɛrɛ muso ɲuman ye e tun bɛ masi bɔ mun na ala ka dugawu minɛ amina bon u ka pariwari dɔ tun bɛ na komi a bɔra an fɛ o don na n'u ka tile 2 jan a ko wari damadɔni tun bɛ na n tun nana n tun bɛ di masi ma ayiwa o tɛ baasi ye nka masi a bɔra mais i bɛ se ka di yan n b'a bila ɲɛ n ka cɛ an k'o to yen an k'o to ka masi kɔnɔ o tuma i ma danna danaya bɛlɛ tɛ dɛ mais an ka masi kɔnɔ wari ko t'o fɛ ayiwa baasi t'a la tɛ sira di ne ma ne ka taa ok sira bɛ yen n ka cɛ yan ne ka taa taa lada tɔw latile tɛ sa masi yɛrɛ minɛ munumunu na kow kɛ kow ye masi yɛrɛ ka to yɔrɔ kelen ten an b'a ko kan aja tile 2 nin na an bɛna surprise ba kɛ aw la a y'an dɛmɛ ni dɔw ye n ka cɛ an kɔni bɛ dugawu la sa o ni masi nana e b'a ko ne fɔra a kɔ yan ni ala sɔnna n bɛ ci fɔ a ɲɛna n'a nana nka i kana to k'a faamu an ma n tɛ faamu o ma sira bɛ yen Somɔgɔw bɛ di? An ni fama sa. Basi tɛ yen wa? Basi foyi tɛ yen. D'accord. Bati, ka tun kan ta hali weleli t'a la. Cɛ weleli tɛ ma sɔrɔ bi ta in na koyi. Galenba de don. Batini,
gɛlɛyalen ba don a gɛlɛyalen ba don o tuma kibaruya jumɛn de bɛ yen ɛs ne ko aw ma tɔgɔ kibaruya sɔrɔ fɔlɔ tɔmɔ kibaruya hali bi tɔmɔ kibaruya ma sɔrɔ fɔlɔ mais e mago jumɛn de b'a la ne kɔrɔmuso ka wari min bɛ tɔn ma ala de b'a danyɔrɔ dɔn ne kɔrɔmuso ka wari ba de b'a la Batili e kɔrɔmuso ka wari bɛ tɔmɔ na ni nakun in kɔrɔ hali bi an ma tɔmɔ kibaruya sɔrɔ fɔlɔ dɛ tɔmɔ tununnen don hali bi a don gɛlɛyalen don dɛ ne kɔrɔmuso ka wari min b'a la ala an tɔw ta t'a la o ta ka ca ni bɛɛ ta ye tɔmɔ dun ka ye dɛ n'a ma ye a cɛ Bakari b'an ka wari sara ne kɔrɔmuso ta b'o sara an yɛrɛ ka tɔnw ta b'o bɛɛ sara Bakari b'a bɛɛ sara bari tɔmɔ tɛ se ka mɔgɔ ka wari ta ten ka t'i da n'o ye ta ma bɔ sisi ma minɛ kɛcogo foyi t'o la Batili ne ta kɔni t'aw ka wari ko in na mais yanni aw kana baga Bakari ma ne yɛrɛ bɛ ɲininka yala est-ce que Bakari bɛ fɛn kalama wari ko in na fɔlɔ a b'a kalama o a t'a kalama o n'a m'an ka wari sara convocation b'an bɔ ɲɔgɔn na Bati convocation ko in a y'o kuma bila barisa e bɛ dugu min kɔnɔ yan e yɛrɛ b'o dugumɔgɔw dɔn e bɛ Bakari dɔn fanga min bɛ Bakari la yan o tɛ aw la convocation ko in a y'o bɔ a la est i ye tiɲɛ fɔ fanga bɛ Bakari la mais mɔgɔ tɛ fanga sanfɛ dɛ an ka wari bɛ sara an yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la aw ka wari nin ye joli ye dɛ yanni ka se convocation ko yɛrɛ ma o bɛ sɔn ka kɛ wari kumaba ye dɛ wari in ka ca dɛ 100 ani 180 parce que yan'a ka taga pare wari bɛɛ cɛla ka d'ale de ma Bati ne y'a ka ko in faamu mais aw wuli ka se Bakari yɛrɛ ma Bakari k'aw ka wari sara Bakari b'a ka wari in d'aw ma k'a sɔrɔ fangala taga yɛrɛ tɛ sinon e b'a dɔn jamana in kɔnɔ yan pari kuma tɛ fanga si la parce que a ko ma labɛn fanga yɛrɛ ɲɛna yɛrɛ est i ye tiɲɛ fɔ n'Ala sɔnna ma n bɛna se n kɔrɔmuso ma ka ci f'a ɲɛna an bɛ taa Bakari fɛ yen sinon diɲɛ dugu jɛko tan mɔgɔw bɛ don ka bɔ an kɔrɔmuso nɔfɛ k'u ka wari a saracogo foyi t'an ye ne yɛrɛ kɔni ɲɛ b'o de la n'a wulila ka se Bakari ma aw ka ci bɛ ɲɛnabɔ Kader no deni ka ko bila tan wa cɛ i t'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye mais Miri e bɛ ka jinakan jumɛn de fɔ e bɛ se k'a fɔ jɛn k'i tɛ Ada ka ko foyi kalama ko jumɛn bɛ yen ko ne bɛ min kɛ Ada nɔfɛ n ye n ka kɔnɔna kuma bɛ fɔ Ada ye ko Lamini de ka d'a ye o tuma e b'a fɔ ne ka n yɛrɛ faga de wa o tuma e t'a ni Lamini ka ko kalama mais ne b'a kalama k'a ni Lamini bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛ mais o bɛ dɔwɛrɛ de bɛ yen ne tɛ min kalama Kader o tuma e de Ada ni Lamini ka ko kalama o ko banna a mɛnna o ko dugu tɛ dugu in kɔnɔ yan e ka ne bange yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye ma dɛ Miri e ni Ala cɛ o kɔni o dɔrɔn tɛ yɛrɛ ne tɛ foyi kalama nin ko la a ka haramu ne t'o kalama ayiwa Kader n'i ka wagati kɛrɛnkɛrɛnlen de i kan k'i jija cogo bɛɛ la ka gɛn Ada la o bɛ kɛ sababu ye i kan ka gɛrɛ a kɔrɔkɛ fana na Miri tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i ye kuma duman fɔ n ye mais n bɛna n jija n'o dun kɛra tugun o ye ne ka ba wololen filɛ ne la n terikɛ o de dɛ bari an bɛ waati na komi sisan bari mɔgɔ tɛ Bakari bolo tugun n'a dɔgɔmuso in dɛ n tɛ nin gɛrɛla dun o tɛ kɛlɛ ye duden dɔ ye wa n terikɛ tiɲɛ yɛrɛ la i ye min fɔ i ye tiɲɛ fɔ n bɛna kɛ cogo bɛɛ ka gɛrɛ Bakari la sinon jɛnatigɛ in yɛrɛ nege foyi tɛ Bakari la bilen ka maɲumako kɛ gɛlɛya la e nana fɛn sɔrɔ waati min na problème wɛrɛ fana nana ci i kɔ i kan fo min yɛrɛ bɛ ɲina hɛrɛ in kɔ n'aw sera a ma Bakari yɛrɛ bɛ nin ko in ɲɛnabɔ ka sɔrɔ a ma se gɛlɛya ma n y'a fɔ sinon Bakari yɛrɛ ta in ne ma se ka foyi de faamu muso fɔlɔ bolila an bolila filanan fana nana fatu k'o sababuya kɛ tinko ye ne ko denko yɛrɛ bɛ cogo di de ni fatura a ka den to i yɛrɛ nana sɔrɔ la o kamanagan la koyi
Bakari fana o den ta k'o di muso dɔ ma a tɛ muso in fa dɔn a t'a ba dɔn an yɛrɛ mɛn ko muso in fatura fana o fana o den de y'a dɔgɔnin ma o di kan min yɛrɛ la an t'o dɔn. a ko gɛlɛyara ne yɛrɛ bolo n ko duwawu de kan ka lafiya de mais duwawu de ye n ko ta a tɔɔrɔlen don est Bakari ka nin ko in an kan ka ɲɛɲini. ɲininkali gɛlɛn nin ko in yɛrɛ dalajalen don an bɛɛ da la mais an tɛ se k'a fɔ e ma ye sisan Luka sago sɔrɔlen don Bakari ma. Nin Bakari ma lajɛ k'a yɛrɛ ɲɛnabɔ a bɛ kɛ fadon siran samara ye dɛ n b'o f'i ye bi. Bati Bakari ko kuma in an ka nin ka ɲi tan fɔlɔ n yɛrɛ bɛ seri dɔ kan an k'o filɛ. D'accord, tɛ basi seri in ka di dɛ. n y'a faamu. Sinon basi tɛ yen kɔni. Basi foyi tɛ yen. I ni fama. O kɛra. O kuma na mun tɛmɛ ni Ada ni Lamini cɛ? Ada ni kun bɛ Lamini fɛ nin ma. E tɛ Lamini dɔn a bɛ tɛ muso nɔfɛ kɛlɛ in ya e t'a dɔn Lamini ka muso ka ca n'i y'a mɛn ko a ni Walati tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n y'a fana ko a ni Abi tun bɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a dɔn Abi tan de ye sɛbɛ ye i b'a sɔrɔ a y'o dɛmɛ n'o dun ye tiɲɛ ye a b'a jɔ fɛ parce que cɛ ka ca dugu kɔnɔ. Ni dɔ ka Bamasa dɔ ka Natija o ya anw ma hɛrɛ ye an terikɛ san bi kɔni i ye kibaruya duman fɔ n ye mais n bɛ tɛ ni sigi dagirida la dɛ n bɛ cogo bɛɛ kɛ ni ni Ada se ka ɲɔgɔn ye. O kɔni ka fisa a ma o y'a solution ɲuman yɛrɛ de tiɲɛ yɛrɛ la i kɔni kan k'i jija i kan k'o kɛ yɛrɛ. I ye kibaruya duman fɔ n ye Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Bon yanni n ka ɲini a bɛ se ka kɛ baara n'a position dɔ n bɛ se ka tunu bon i kan k'i jija cogo bɛɛ la i k'a gérer ka ɲɛ parce que ne bɛ yan ne tɛ yan i kan k'i jɛ i ka ɲɛ parce que mɔgɔ t'a dɔn baaraw ka ca n y'a fɔ i ye ɲɔgɔn ma i bɛ se k'i jija cogo bɛɛ la ka gɛrɛ Bakari la a bɛ se ka kɛ fana a bɛ se ka baara ɲɛnama dɔ d'i ma parce que wari b'a bolo. Terikɛ e ka nin ko to ne ma bani ni Ala sɔnna a ma n bɛna kɛ cogo bɛɛ walasa n ka gɛrɛ Bakari la n ka se ka donda dɔ sɔrɔ. O kɔni bɛna ɲɛ dɛ. Inshallah. Programme taara i tɛ lajɛ sani wula ka se. Wala an ka cɛ sa n'a tɛ yen. Oui. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ su la. Kɔni ma sigi ka mɛn k'an kɔnɔ. Ayi Aja n ma mɛn k'i kɔnɔ n nana ka n sigi dɔrɔn a ma mɛn i bɔra kɔri basi t'i yɛrɛ la. Ayi basi foyi tɛ n na Masi dun. Masi wa a bɛ yen basi foyi t'a la a taara k'a bɛna taga minɛn dɔw san o fait a ye ci fɔ n ye k'i kɔrɔmuso ka bana ma kɔn la k'a fatura bon o yɛrɛ de ye n segu i fɛ n ko n bɛna foli k'i la Ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ sumaya. Amina rabi. Luka furu yɔrɔ jugu kibaruyaw tɛ wa a jagoya dila cɛ min ma o de y'a kɔnɔma falen gosi den ma to a bolo denwolonugu yɛrɛ yɛlɛmana bana ma kɔ a la a fɛnɛ fatura. Nin bɛɛ ye leçon ye adamadenya la o de kama n ka jan ka da Ala kan jɔfɛn bɛɛ dafin ne dɔw de kɛ Ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ sumaya. Amina rabi Ala ka duwawu minɛ. Amina. Ne ko Aja e kɔrɔmuso fatuli min kɛra yala Bakari denmusonin tun ma d'ale de ma a seginna ka taa den di Bakari ma wa den b'a bolo so kɔnɔ. Luka ne ye ne basigi n'o tile fila in na denkundi tɛ wa Bakari ye den kalifa ne kɔrɔmuso la yani ne kɔrɔmuso fana ka fatu ale ye den kalifa ne la ne ka den don sogo ni ngolo cɛ ko ni saya tɛ ko foyi kana den nin bɔ ne bolo o de kama ne sigilen bɛ du nin kɔnɔ o de la e b'a ne ka baara ye voyage de. Ne ko munna Bakari ye den di e kɔrɔmuso ma k'a sɔrɔ balimamuso b'a bolo den wɛrɛ dun tɛ Bakari bolo n'a tɛ ka ne kɔrɔmuso da don kuma na. Waati min na Bakari tun bɛ dɔgɔtɔrɔso la a ye ne kɔrɔmuso dɔn yen nɔ a bɔra ne kɔrɔmuso ka ko bɛɛ kalama komi Bakari muso fatura ne fana kɔrɔmuso den fatura dɔgɔtɔrɔso la ne kɔrɔmuso hinɛ y'a minɛ a y'a den ta k'a di ne kɔrɔmuso ma. Aja ni Bakari y'o kɛ a ye ko ɲumanba kɛ nka n'i y'a dan ne ma
e tɛ bakari den na sigi a ma barisa adamaden kungo ka ca dɛ a kana na i da don kuma la barisa waliden tɛ ka foyi ye ni waliden tɛ o ye tiɲɛ ye ne sɔrɔ ni kɔrɔmuso tun barulen don o tun bɛ se k'o faamu nka satɔla ye den kalifa ne la kɛcogo foyi t'o la papiye bɛ ne kɔrɔmuso ni bakari de cɛ denko ne la ayiwa basi t'a la n'a bɛ ten bakari muso foyi tɛ bakari wolo bilen e dun yɛrɛ tɛ furu la an t'a kɛ ko dɔ ye siɲɛ kelen na e luga ne bɛ ka ko nin faamu dɛ e ni bakari defansi ta cogo min na dugu nin kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'e ni bakari cɛ tɛ ten e dun bakari bakari defansi ta ne m'o faamu dɛ a jago faamu sa i b'a dɔn adamadenya kuntagala ka jan ko dɔw ma furu dilanni fɛnɛ o tɛ kojugu ye waati dɔw la fɔ i ka to ka kuma ɲɛnamaw fɔ ka ŋaniya ɲuman ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ i sigi y'a faamuya n y'a dabɔ o dɔrɔn de kama ayiwa n'i ko ten ne kɔni tɛna taa bakari fɛ ko bakari ka ne fɛ mais furu ye ala ka latigɛ de n'ala bɛ ko ko la o tɛ tiɲɛ ok aja o tiɲɛ nka a denmusonin yɛrɛ a bɛ min a taara jardin na a taara jardin na a bɛ b'a fɔ a kɛra npogotigi ni sa dɛ ne ko i dɔgɔmuso mali nin dun de ale bɛ ka ne ka voyage kɛ sisan dɔgɔkun tɛmɛnen a taara n ka minɛnw nɔfɛ a ma segin fɔlɔ n'a bɛ ten o ka ɲi kosɛbɛ n'a ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka ban foyi man di ko ne bɛna siran ye ne tun nana i kɔrɔmuso ka fatuli foli la i bɛ sira minɛ ma ne bɛna siran ye luga o diyara n ye i ni ce ni baraji amina yarabi